Tinya wili la hangalondi sega tiebe. Tinya wili la fala kachideme. Tinya wili la hangalondi sega tiebe. Tinya wili la fala kachideme. Tinya wili la hangalondi sega tiebe. Tinya wili la fala kachideme. Tinya wili la namara shikolo mawe. Tinya wili la fala kachideme. Tinya wili la saraga jubu bomori. Tinya wili la fala kachideme. Nego tinya wili la dabali jubu kemori. Tinya wili la fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بلمو أمجك على تنك على بركة أم بسالي دنفولا سون هرما كانوي على كراي أنا سمغو ani mauma de tuguru ko fukata jodon se alaka nin au bela jilenyi o jamakulu sanuma ife bi wajulu kene kono ambe katika ufeino kerenkene yala kam misiri konnana ka sababu ke alaka jon nyuma ndoyi noye alhaji samaseku ye aka konnanjeya anaka ngani nyuma ya kanyesi anga jamana finitigila kauma ulu mu ni demeka kan sun anitle kerenkene yala mu ni ulu soma yelema yala kata alkurane kalan u bela jelen togoyala ke hinay ka nyesuma an islami furu bela jelen min kera kan juma misri konnana katiye no ka ben juma doma Desembre kalotle woro samba fla anitani kononto kati a almamu katase a doninkala bela jelema a bela jelen wulla kana ben keneima ka farambal makeka ngani nyuma min bala wala saka timi abulu alkurane kalan ko fe do sorla ka kala anga jeka nyima dawfe samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad alhamdulillah wallahu akbar wa la ilaha illa allah walillahil hamd bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad الحمد لله والله أكبر ولا إله إلا الله ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الحمد لله والله أكبر ولا إله إلا الله ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون جعلنا الله من المفلحين بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من الصح والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تأجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو حمزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمحظم من كل الإلحان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأداء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان
ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والدلالة والطغيان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان. ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والدلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا النوم الغفلة والكسلان. أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان. وبيد وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وآفنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وآفنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وآفنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وأدخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين سوء الناس والنار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم هدنا بهداية القرآن، وآفنا بإناث القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلاما، وبكل جزء جزاء حسنا. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء خلانا، وبالدال دنوا، وبالذال ذكاء، وبالراء رحمة، وبالزاي زلفة، وبالسين سناء، وبالشين شفاعا، وبالصاد صدقا، وبالداد دياء، وبالطاء طهارة، وبالضاء ظفرا، وبالأين علما، وبالغين غناء، وبالفاء فلاحا، وبالقاف قربة، وبالكاف كفاية، وباللام لطفا، وباللام لطفا، وباللام لطفا، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء حداية، وبلام الألف لقاء، وبالياء يسرا، وبالياء يسرا، وبالياء يسرا. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا، والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ الثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لموتانا وارحمهم، اللهم اغفر لموتانا وارحمهم، واغفر لجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين، اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين، اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله. o tɛmɛnen kɔfɛ folikan ni wale ɲuman dɔnkaw alimamilakaw ka taa se an ka laadatigiw ma olu ye laseli min kɛ kɛnɛ in kɔnɔna na an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Colonel Major Soumaré, commandant de zone de Kati, ali dugutigi do ya kan kɔnɔ k'a fo k'a wale ɲuman dɔn. N'i ye baara ɲuman kɛ i bɛ fo, i yɛrɛ ka baara la i bɛ fo. An b'a fo an b'a wale ɲuman dɔn kosɛbɛ ko Ala ka sijan d'a ma, Ala ka kɛnɛya d'a ma, labanko ɲuman Ala k'o k'a ye, ka hakili ɲuman ta k'a sɛgɛrɛ. Colonel de do ɲinan Major an b'a ɲini n'an bɛ ɲɔgɔn ye siɲɛ wɛrɛ dɔ ka fara jala in kan parce que n'i ye baara ɲuman kɛ Ala b'i sara, a sara t'anw bolo mais a sara bɛ Ala bolo. N'o bɔra yen, association des femmes bien militaires de Kati an b'u fo an b'u wale ɲuman dɔn. U ye baara kɛ, u y'u cɛsiri fo bi ka se, bi sera an b'a fo k'u wale ɲuman dɔn kosɛbɛ. O mana bɔ yen, Misiri président Ablaye Traoré, n'i y'a ye an donna Misiri kɔnɔ président de b'a la, tigi de b'a la. Ablaye Traoré sɔnna an ka don Misiri in kɔnɔ, alikuranɛ kalan an ka n'o kɛ Misiri in kɔnɔ. An b'a fo an b'a wale ɲuman dɔn. Mɔgɔ mɔgɔ, yɔrɔ janna mɔgɔ, yɔrɔ surunna mɔgɔ, fɛn fɛn de y'i bolo du ku ka fɛn dɔɔni kɛ nin na, i nana kɛ Ala de kama, i m'a kɛ mɔgɔ kama dɛ, i y'a kɛ Ala de kama. Jama silamɛw, président y'a ka conseiller spécial bila ka na, Segu Fofana, ko alikuranɛ in tɛ se ka kalan f'ale fana ka conseiller spécial ka kɛ yan. Segu Fofana de sigilen filɛ baara ni kɛrɛfɛ. Segu Fofana n'i taara i b'a fɔ président ye, anw Katikaw, anw y'an kali an bɛ Ala de kɔ. An bɛ fɛn fɛn la a bɛɛ ye nkalon. Ala de y'a daminɛ, Ala de b'a laban, f'an ka taa Ala de ka sira fɛ minɛ. An bɛ k'an ba Ala min na dɛ, f'an ka sɔn Ala de. Kalan min kɛra yan bi, n bɛ n kali Ala la a bɛ minɛ. Ne bɛ n kali Ala la, ne tɛ foyi ye, mais ne b'a dɔn min kɛra bi a bɛ minɛ. A bɛ minɛ ka da yɔrɔ caman kan. Mɔgɔ si tɛ se k'i bolo don alikuranɛ kɔnɔ n'i jɛlen tɛ. Farisogo jɛya ani dusukun jɛya, alimamuw de tun bɛ yan. Kati alimami bɛɛ ka foli s'a bɛɛ ma, fɛn fɛn sera ka na, fɛn fɛn ma se ka na, an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ wale ɲuman dɔn, a bɛɛ hakili bɛ yan. Hali ni min ma se ka na yan o hakili bɛ yan. Katikaw k'aw bɛɛ fo, ka kan bɛɛ fo. Vraiment aw ni cɛ aw ni bara. Fasoden ɲumanya de ye nin. Fasoden bɛ kan ka nin de baara kɛ, nin de bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la. Aw ni cɛ aw ni baraji. Fɛn fɛn alikuranɛ kalan, an b'aw bɛɛ fo, an b'a bɛɛ wale ɲuman dɔn. An m'a k'anw ye, an m'a k'aw yɛrɛ ye, a y'a kɛ Ala de ye. Ni dun y'a kɛ Ala ye, o kɔrɔ i y'a k'i fa ye, i y'a k'i ba ye, i y'a k'i bɔkolo ye, i y'a kɛ jamana ye. Fasoden ɲumanya de ye nin. K'aw fo k'a wale ɲuman dɔn. N'aw bɔra yan ka t'aw tɛgɛ don fɛn fɛn na, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'o ɲa ka d'an bɛɛ ma. Ko ka bɔ ka alisilamɛ cɛman n'a muso ma, denmisɛn ani maaba, dunan ni dugulen, mɔgɔ fan o fan ni se yɛrɛ se, a ko ka foli ka bɛɛ lajɛlen ye. Jɔn tɔgɔ la, an ka ɲɛmaabaw, fɛnjuguman bi ɲɛmaa mun ɲɛnɔ. Fɛnjugu ye mun ye, o ye nkalon ye. Ala k'an kisi nkalon ma. Ala k'an kisi nkalon ma. Ala kana fɛnjugu bi an ɲɛnɔ. Ko ka bɔ ka foli k'a ye. An ye jamana nin, an y'a kalifa Ala la, masa min tɛ kalifa can. Yara bi balaw ni nagasi cogo cogo, Ala ka nagasi. Ala ka nagasi. Mun man ɲi, Ala ka k'u ɲa sini. Mun man ɲi, Ala k'u ɲa sini kɛnɛ. Ala na kira barika rɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na, an bɛ foli di an ka musow ma. Muso mun bɔra Bamakɔ ka na. N'u kɔni y'a bila u kunkolo la ko diɲɛ de b'u bolo. Diɲɛ b'u bolo cogo min na, du b'u bolo, dugu b'u bolo, jamana b'u bolo. Ka tila ka fɛn d'u ma, n'o kan k'u hakili sigi k'u miiri o la, n'o ye jahanama kɔgɔ 7 ji ye, n'o ye tasuma olu de bɛ baara k'o la, o kɔrɔ k'u kana jeni fewu, donc kan k'u bila u kunkolo la toujours ka o barika da Ala ye. Donc an bɛ foli d'u ma, Ala sago a bonya bara. Nin ye Kati alimami bɛɛ lajɛlen ka folikan dɔ ye, k'a lase jama bɛɛ lajɛlen ma.
an ka kuyateka ye kuma dɔ fɔ ɲɛna ko nin dɔbu jaabilen don kati alimamu nisɔndiyalen bi dantɛ nisɔndiya min na u ye min ye nin baara kɔnɔ nin baara min kɛlen filɛ ɲɛ k'a fɔ ko nin bɛ jaabi ko kati alimamu sigilen don n'o ye fɛn kelen katikaw ye ko dɔ daminɛ katiya alimami bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la nin kɛra k'o ɲɛ bila nin y'a yira alimamu na bi k'u bɛ baara min na ko nin baara nin ko nin ye baara tɔ jaabi kaban ni commandant zone sɔrɔla ni ɲɛmɔgɔw sɔrɔla sanko sɔrɔsi kunda ka kati alimamu wele k'u kana kuranɛ jigi kɛ ka n'o bɛn jumadonya ma juma misiri alimami min bɛ yan nɔ bi kati juma misiri min alimami tɛ yan bi o ka dɔgɔ olu bɛɛ ye kutubaw kalan bi ka tila ka na kuranɛ kalan kati alimamu u ye foli min don ko k'a lase foli in se ka ban nka ne yɛrɛ b'u fo k'a da foli kelen kan kati alimamu ye ko dɔ kɛ jamana nin kɔnɔ a ma daminɛ jamana nin fan si fɔlɔ kati alimamu y'a kɛ ko Quran Ala subhanahu wa ta'ala ka kumakan do don a jiginna kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam do kan i ye mɔgɔw wele ka na kuranɛ kalan hali n'i ye miliyari di ma u t'a sara a t'o sara bɔ kati alimamu ko nin baara minnu filɛ ye ko kati alimami kati dɔnnikɛla bɛɛ k'u ka kuranɛ kalan kɛ kati ye ka kuranɛ kalan kɛ jamana bɛɛ ye ko a kuranɛ kalan a mana kɛ alimamu yɛrɛ do ko ten dɛ ko ni kuranɛ kalan bɛ kɛ musaka min bɛ sɔrɔ a la ko a dɔrɔmɛ kelen alimisi kana dɔrɔmɛ kelen dun k'u ka kɛ fi sabilillahi fo tobili min bɛ k'a la dɛ tobili min bɛ kɛ ani bɔtɔ min bɛ sa k'u k'o dun ko nka ko fi sabilillahi k'u k'a kɛ san o san ko ɲinan y'a tako sabanan ye o tako sabanan u hakili jiginna mun na ko k'a bonya n'a karama bɛɛ ta ko k'a di Mali sɔrɔsiw ma ko du tɛ kati ya du kɛ dɔgɔ kati ya i bɛ don du min kɔnɔ i tɛ sɔrɔsi cɛ kelen sɔrɔ du min kɔnɔ katikaw bɛɛ bɛnna nin kan ko k'a bonya bɛɛ ta ko k'a di alimamu ni kuranɛ kalan k'u y'a bisi k'a kɛ février kalo tile 2 o bɛɛ ba a kuranɛ kalan tako sabanan ma alimami bɛɛ lajɛlen ka kuma na surunya u y'a kɛ salo u ye musaka min sɔrɔ kati misiriw dama ni ɲɔgɔn cɛ hali commandant zone y'an dɛmɛ a baara la u ye musaka min sɔrɔ min tora a kɔfɛ $1,000,000 alimami ko a $1,000,000 ko k'a bila yen ko ɲinanta min bɛ na minɛ k'a ka kɛ k'o baara kunfɔlɔw kɛ ko a dɔrɔmɛ kelen hali ko minnu y'a organiser minnu b'a organiser teriya la ko a dɔrɔmɛ kelen k'a kana di mɔgɔ si ma ko bɛɛ kɛ jɛnini na k'a ka kɛ fi sabila Ala kama an nana sɔrɔ sɔrɔsiw yɛrɛ y'an kɔn o baara la kati kɔnɔ bi kana kuranɛ hakɛ min kalanna bi tiɲɛ joli an fɛnɛ ta ni o bɛna kɛ k'o tɔ dafa février kalo tile 2 yarɔ an b'a dɔn k'a fɔ ko nin baaraw jaabila kama baara fɛn fɛn kɛla fi sabila Ala kama a fɔra Ala ka kumakan don kalanna yan Ala don t'a don an b'a ɲini anw fɛ dɛ anw tɛ kuma bɛ ka bɔ ne min na ne tɛ minnu ye kuranɛ kalan olu tɛ anw kana ɲa Ala mago kana y'aw na nka Ala mago b'a ka kira la dɛ Ala b'a ka kira fɛ dɛ an y'a ɲini Ala fɛ Ala tɔgɔ min kalanna yan a ka kira o kosɔn anw ka jamana na Ala k'a kisi anw ka jamana nin bɛ degun min kɔnɔ bi Ala k'a bɔ a kɔnɔ Ala an y'a kalan Ala ani ka kira kosɔn Ala a k'i yɛrɛ kosɔn ani ka kira kosɔn i ka anw ka jamana nin kisi Ala an ka jamanadenw ka an bɛɛ don da kelen fɛ k'a bɔ da kelen fɛ an balimakɛ Alhaji Samaseku ŋaniya ɲuman ni sababu ɲuman min y'a to a ye nin baara in kɛ a da bɛ don Ala k'a ɲɛfɔ a ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ n y'a ye an ka jamana in a bɛ bolo mun kan bi a gɛlɛyara kojugu an y'a kɛ ka kɔrɔ dɛ mais an kana sɛgɛn n ko an ka Ala wele an ka makasi Ala la an ka jira Ala la ale de ye aramani ye ale de ye hinabatɔ ye
ale de yafabagatɔ ye ale de bɛ se ko bɛɛ la an si tɛ se an denw minnu fatura a cayara ngo wajibi do an ka na ka na commandant de zone voir ka ɲɛf'a ye an den ninnu an ka dugawu k'u ye an ka kuranna kalan ka sadaka bɔ ka dugawu k'u ye an denw minnu bɛ yen minnu b'an lakana u bɛ fiɲɛ na u bɛ tile la u bɛ fɛn bɛɛ la an ka dugawu kɛ olu fana ye ala k'u kisi ala k'u tanga ala k'u bila juguw dibi la ala k'u bila juguw sanfɛ u ɲuman taara cogo min u ɲuman ka segin an ma donc vraiment an nana commandant de zone y'an kunbɛn a y'an bonya a y'an karama a ye fɛn bɛɛ facilité an bolo an bɛ barika d'a ye ale fana ala k'a sara a bɛ baara mun na ala k'a ta fanga d'a ma a bɛ baara mun na ala k'a muɲu n'a sabali d'a ma parce que bi kayi kɔnɔ cɛw dɔgɔyara de musow de ka ca donc bi a b'a la ka musow de gérer a ma nɔgɔn dɛ ala k'a ta fanga d'a ma ala k'a muɲu n'a sabali d'a ma n'an bɔr'o la an bɛ jamanatigi fo foli mun ti ban foli mun ti ban jamanatigi banmanen don wallahi an ka sɔrɔdasiw an denw minnu bɛ kungo kɔnɔ o hami b'a la su fara tile kan o hami b'a la a b'a se fana la an b'a fo ka barika d'a ye ale fana yarabi halisa ala ka muɲu ni sabali d'a ma halisa ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma yarabi halisa ala k'a kɔrɔta halisa a b'a fɛ jamana in ka k'a sago ye cogo min yarabi ala ka jamana in kiti a b'a fɛ jamana in ka bɔ dingɛ in kɔnɔ cogo min yarabi ala ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ ten mi ala deli ala ka jɛɲɔgɔn ɲumanw d'a ma mun bɛ se k'a dɛmɛ baara in na parce que a kelen tɛ se dɛ fo jɔnɲɔgɔn ɲumanw ka fara a kan an bɛ ala deli ala ka jɛɲɔgɔn ɲumanw d'a ma yarabi mun b'a dɛmɛ baara in na an bɛ kan sɔrɔdasiw bɛɛ fo an bɛ kati dugulenw kati alimamiw kati baarakɛlaw minnu fonctionnaires minnu bɛ yen minnu bɛɛ y'i ka baara bila ka na bi an b'u bɛɛ fo an b'u barika da n'u bɔra yan ka t'u bolo don fɛn o fɛn mun na yarabi ala ka barika don a la yarabi an bɛ ala deli ala ka ni ɲɔgɔn caman caya mi ala deli fana ne ɲɔgɔn wɛrɛ kaw initiative sɔrɔ ka na comme des jeunes voir ka ni ɲɔgɔn kɛ an denw ye yarabi mi ala deli ngo fana la kan musow bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ ale sɔrɔla k'a ka nisɔndiya n'a ka foli ta k'a ɲɛsin an balima sababu ɲuman min kɛra nin baara in kɛbaga ye a ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ barika da ala ye ka barika da a kira ye an bɛ barika da an fa n'an baw ye ka barika da an cɛw ye sababu ɲuman min nana ni nin kɛnɛ in sigili ye ala ka jɔn ɲuman dɔ de sera an ma mɔgɔ min b'a kɛ ala ye k'a fɔ ala ye k'a to ala ye a ko k'a tɔgɔ kana fɔ o mɔgɔ man ca bi a ko an ka alikuranɛ kalan kɛ jamana bɛ taabolo min kan bi walasa jamana ka suma jamana ka basigi a hinɛ ka se an ka sɔrɔdasiw ma minnu tora mali kɛlɛ la o sababu ɲuman in de sera an ma alhamdulilayi baara in kɛra wasa ye a tɛ kɛ ka tɛmɛ nin kan jama bɔra fan bɛɛ fɛ fɛn fɛn sen y'a yɛrɛ se yan ɲɛmɔgɔ fara kɔmɔgɔ kan denmisɛn fara maakɔrɔ kan fantan ni faama fɛn fɛn sen y'a yɛrɛ se nin kɛnɛ in kan an bɛ bɛɛ fo ala ka alikuranɛ kalan in fana kɛ hɛrɛ ye an bɛɛ lajɛlen ma k'a kɛ jidi ye an bɛɛ lajɛlen ma ɲɛci belebele de bɛ nin waleya ɲɔgɔnna caman na min bɛ ɲɛsin anw ma ka da mun kan anw bɛ kan kɔnɔ yan anw cɛw bɛ kɔnte bolongɔni na kan kɔnɔ cɛ man ca tuguni filiyatɔ de ka ca falatɔ de ka ca ni mɔgɔ min y'i sigi k'i miiri ka anw hinɛ minɛ ka na kan kɔnɔ k'i bɛ na nin waleya ɲɔgɔnna kɛ nin b'anw nisɔndiya kosɛbɛ a b'anw jigi sigi alhamdulilayi rabbil alamina diɲɛ bɛ yɔrɔ min na sisan diɲɛ ka kalan n b'a ɲini ala fɛ fɔlɔ ka ɲini ala kira fɛ ala ka diɲɛ yɛrɛ suma ka ɲini musow fɛ maliko tɔ bɛ fɛn fɛn bolo bi a bɛ barika ni dugawu de bolo an kana dɛsɛ alikuranɛ kalan na mali dugukolo in kɔ kan an kana dɛsɛ dugawukɛ la an kana dɛsɛ barika da la
a ka ca Ala fɛ don dɔ la an bɛ wasa sɔrɔ an bɛ lafiya sɔrɔ dugukolo in kan k'o da an yɛrɛ bɔkolo kan k'o da dugukolo in yɛrɛ ka barika kama k'o da an ka sherifu ɲumanw. Mali dugukolo a falen don maa ɲuman de la maa ɲuman ma ban salen ni balolenw yarabi ama Mali bɛ jamana Ala bɛ Mali jamana suma. nin kun ye an ye kati kan kɔnɔna juma misiri kɔnɔna ka sabu kɛ an balimakɛ Alhaji Samaseku ale ye ŋaniya ɲumanya min ta k'a ɲɛsin an ka finitigiw ma n'o ye ka taa sarakati bɔ u tɔgɔya la ka karamɔgɔw wele ka kuranɛ kala ka kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin u ma o de kun ye nin ye min kɛra ka bɛn nɔvamburu kalo tile 6 ma san 2019 an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ nin ka kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin an ka finitigi fɛn o fɛn de binna jamana in kɔnɔ ka kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin u ma ani silamɛ furuw bɛɛ lajɛlen ale min kɛra nin ko sababu ɲuman ye a musakaw bɔra nafolo min na Ala ka barika don a la an ka finitigiw minnu bɛ yen n'u bɛ kɔrɔn fɛ tilebi fɛ an bɛ dugawu k'a bɛɛ ye Ala k'a bɛɛ kisi Ala k'a bɛɛ tanga mun blesselen don Ala ka kɛnɛya d'u ma ani maa o maa de kɛra sababu ɲuman ye ka nin ɲɔgɔnna ŋaniya ɲuman ta k'a ɲɛsin u ma Ala ka hɛrɛ k'u bɛɛ ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn ka Ala deli Ala ka waati wɛrɛ yira na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiebe